Bamanyare cɛ ani muso denmisɛn ani mabɔkɔrɔba minnu bɛ ka radio joliba lamɛn waati na aw bisimila kunnafoni sɛbɛnw lakali waati kɛnɛ kan. Kunnafoni sɛbɛn minnu bɛ lakali aw ya balimakɛ Amadu Jalo fɛ don o don nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka se a kanɲɛ 10 ma coyi. O la gafew kɔni bɔra limanaw an bɛna lajɛ k'an da don o la ladiriya kɔnɔna la. Kumaso kɔnɔ ne bi yan ka fara min ye ntɔma ka Amadu Tolo ale ye dɔngɔnɔ ye. Musa Sanogo ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la. Sunkalo a bɛ tile joli la bi de? A janfara wala Azra ayet biet le mugan le tan jollo kle mugan do ma se che jate bi nga clan na sabu fen yere e ko ante sano nyini nga che esi ale besu abe su no ko madala ne faze akumi dona sansa nongo nga sumba doti ni ndongede ay ntoko mo we wati temu yere ka no ere note aga shungwani be songa siga bala ha ay wakati temu yere ka no ayo okumana Amadu Tolo an sigira kɛnɛ kan min ye kunnafoni sɛbɛnw ye an bɛna lajɛ k'an da don la sisan tan joli tan wɔɔrɔ na fa Musa Temine ɲininka ha Musa tɔgɔ dama Musa ko n tɛ Musa Temine kɔnɔ fila bolo i b'a fɔ ko filanun b'a ta fiɲɛnin b'a senkɔrɔ Joliba FM. Limana an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni sɛbɛnw ye sɛbɛn minnu bɛ ni an sera k'an tɛgɛ da olu ka bi o la sa an b'a daminɛ ni faso ka fasiridi sɛbɛn ni o ye lesɔr ye ale kumana limanaw kibara duman 2 o bɛ a kɔnɔna la min ye fɔlɔ ye a jarala k'a fɔ ko farafina bunakun kan min bɛ tali kɛ sɛnɛko limanaw sɛnɛko kuma de bɛ yan sɛnɛ bɛ se ka yakubaya maaw bɛ se k'u balo sɔrɔ sɛnɛ la cogo min na o kuma de bi yan nɔ a jarala k'a fɔ farafina jamanakuntigiw de ye u kalen k'u siɲɛ k'a fɔ min ye sɛnɛ ye limanaw maaw bɛ se ka balo sɛnɛ na cogo min na o de ye baara ye baara minnu ni galabu bɛna don o la don nataw la ka se ka farafina kɛrɛnkɛrɛnnenya la a tilebiyanfan jamanaw minnu bɛ yen ni limanaw olu ka taabolo n'i y'a jateminɛ sɛnɛ b'a la o la sa ɲɔgɔn ye min kɛra n'a kɛra visio conférence fɛ bɛɛ b'i to i sigiyɔrɔ la bɛɛ sigilen ɲɛ bɛ bɛɛ la jabaraniw na an yɛrɛ ka cɛmancɛ fanga ɲɛma ni o ye bandaw ye ale sen yera a baara la a kɛrɛfɛ min ye minisiri min bɛ sɛnɛko kunna ani baganmara ni mɔni Mohamed Ould Muhammadu ale fana tun bɛ bandaw kɛrɛfɛ baara in na a jirala k'a fɔ jɔyɔrɔbatigiw minnu bɛ yen ni olu bɛ sɛnɛko kibaruyaw la ani ɲɛtaako kibaruyaw la farafina bunakun kan olu de tun bɛ ɲɔgɔn ye in na limanaw a sen fɛ min bɛ tali kɛ Banque Africaine de Développement BAD ani Fonds International de Développement Agricole FIDA o ɲɛmaw fana ye layidu di k'a fɔ ko dɛmɛ bɛna bɔ u yɔrɔ walasa ɲininiw ka se ka bila sen kan sɛnɛko bɛ se ka kɛ maaw nafala ye cogo min na a kun de ye sigi min kɛra nin ye ni hakilila falen don limanaw farafina yɔrɔ anw i mana an ka baaraw taabolo lajɛ n'i ye sɛnɛ bɔ a la limanaw a tɔ ban dɛ walasa a jirala k'a fɔ jate laban minnu yɛrɛ bɔra kɔsa in na min bɛ tali kɛ maa 200,000 ani maa 46 limanaw ko kɔngɔ de kɛlen don ka olu sɛgɛn farafina n'o dun bɛ sen na a ka kan min ye sɛnɛko ye limanaw a ka don balo bɛ sɔrɔ ale de la kɔsa in na coronavirus banna ni sen don ko caman na limanaw ka baara caman k'olu ɲɔngiri a jirala k'a fɔ kabi san 2015 fo kana bila san 2020 na kɔsa in na coronavirus bana min ni o nana limanaw o de ye a ko tɔ yɛrɛ bɛɛ k'a la o de la min ye jɔyɔrɔbatigi minnu filɛ nin ye i n'a fɔ FIDA ɲɛmaw ka taa se BAD n'o ye Banque Africaine de Développement ye ani dɛmɛbaa caman u ko farafina a ka kan sɛnɛko in a ka ɲɛta ka di a ma farafina kɔnɔna la sabu limanaw kɔngɔ bɛ maa hakɛ min na farafina dugukolo sanfɛ maa 200,000 ni kɔ a b'o de la bi o de la min ye setigi ninnu ye i n'a fɔ Fonds International de Développement Agricole FIDA o ɲɛmaaba Gilbert F. Ongbo ani anglais ka premier ministre kɔrɔ ni o ye Tony Blair ye ale yɛrɛ ka cakɛda ko k'a bi i durunto ni baara in kɔrɔ ka dɛmɛ kɛ kosɛbɛ min ye an yɛrɛ ka jamanakuntigi n'o ye bandaw ye ale ye hakilila min di a ko la a y'a jira k'a fɔ ko bi Mali limanaw an ka jamana a ka bon o ye bonya da ye fo k'a da la ko Sahel jamana don yɔrɔ ni dugukolo fɛrɛlen don
limanaw yɔrɔ sɛnɛ bɛ se ka kɛ o yɔrɔ kofɔlen ninnu de la bandaw y'a jira k'a fɔ hectare 2,000,000 ani kunkanfɛn o de bɛ Mali bolo limanaw min fɛnsɛnnen don ka taa an sen tɛ ka se hali a tilancɛ yɛrɛ ma n'i ye jateminɛ kɛ ka kɛ ni hali an kɛrɛfɛ jamanaw ye limanaw minnu bɛ yen nɔ ni Mali bɛ se ka a waso olu kɔrɔ k'a fɔ kungo bɛ an fɛ yan limanaw min ni a fiyɛ bɛ taa hectare 1,000,000 la ani ka taa se fɛn caman ma bagan caman bɛ yen minnu bɛ mara an fɛ yan limanaw anw de b'a di maaw ma maa ka dɔgɔ min b'a di an ma bandaw ko nin bɛɛ ye jigiya ye Mali bolo a ka kan sɛnɛko kuma min fɔlen filɛ nin ye Mali ni dɛmɛ sera ka se an fana ma a ko la limanaw an ka kɔngɔ fura fana bɛ sɔrɔ o la ale lesɔrɔ kelen in na limanaw a jarala k'a fɔ min ye an ka yɔrɔw tilatilali ye ni o ye réorganisation territoriale ye a jarala k'a fɔ ko Bamako ciden kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ yen ni olu bilala Bamako ta la ni o ye commission du district de Bamako ye kunun k'u ka baaraw u taara a ɲɛfɔ gouverneur ɲɛkɔrɔ a jarala k'a fɔ baara ninnu bannen min bɛ tali kɛ Bamako ale kan ka ɲɛda kura min sɔrɔ don nataw la ani sigida minnu bɛ yen ni sigida kuraw don olu kan ka dilan ka bila maaw ka bolo kan Bamako district a jarala k'a fɔ kuma kɛra o de kan o la ka kɛ ni commission in ka baara ye a ye jaabi minnu sɔrɔ yɔrɔ kabi san 2018 nin baara in daminɛna fo kana se sisan ma cɛmancɛ fanga maaw a jarala k'a fɔ ni baara b'u bolo limanaw min ni a bɛ ka taaɲɛ yɛrɛ sɔrɔ o ye an ka réorganisation territoriale ye n'o ye ka yɔrɔw tila ka dɔ fara dɔ kan walima ka dɔ tigɛ ka bɔ dɔ la k'o fara dɔ kan k'o sigi kun fanba de y'o ye Bamako district ta n'o ye Bamako marabolo ta ye o de ɲɛfɔra da donna o la k'o walawala a jarala k'a fɔ Bamako yan nɔ limanaw ko arrondissement 6 o de bɛ sɔn ka sɔrɔ Bamako dugu kɔnɔna la yan ka fara o kan commune minnu bɛ yen ni olu b'an bolo sisan a bɛna fara o kan ani ka taa se sigida ninnu n'o ye quartier ye o 99 o fana bɛna jateminɛ a jarala k'a fɔ nin waati in na commune quartier min bɛ yen n'o ye sigidaw ye a bɛ 67 de la ko ni baara kura ninnu bolodara a bɛ sɔn ka t'i jɔ fo 99 la ni dun ye jateminɛ kɛ arrondissement 6 min fɔra a jarala k'a fɔ arrondissement 6 kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sigida ninnu n'o ye quartier ye olu bɛna sɔrɔ a kɔnɔna la o la arrondissement fɔlɔ ko quartier 22 o bɛ sɔrɔ o kɔnɔ min ye arrondissement 2nan ye quartier 14 o bɛ sɔrɔ o kɔnɔ arrondissement 3nan quartier 20 bɛ sɔrɔ o kɔnɔ arrondissement 4nan quartier 10 bɛ sɔrɔ o kɔnɔ arrondissement 5nan quartier 17 o bɛ sɔrɔ o kɔnɔ min ye arrondissement 6nan ye a jarala k'a fɔ quartier 16 o bɛ sɔrɔ o kɔnɔ o ye maa ka hakili lajigin ni o ye Bayi Konate ale min ni ale bɛ baara in ɲɛma o la Bamako gouverneur y'a jira k'a fɔ n'i y'a ye ko dama don sigida n'o ye commune ninnu ye yɔrɔ Bamako commune ye 6 nin waati la commune dɔw bɛ yen limanaw olu dancɛw sen tɛ ka dɔn halisa k'a sababu kɛ Kati ni Bamako donna ɲɔgɔn na kosɛbɛ a ka gɛlɛn i ka Kati fan dɔw olu yɛrɛ donnen don Bamako la sigida yan fan ninnu na k'a fɔ k'i bɛ u sama ka bɔ ɲɔgɔn na o de y'a to commune ninnu Bamako ta u dama don o la fɔlɔ nka min ye an ye ɲɛfɔli min kɛ sisan ko kuma bɛna kɛ o de kan wa a kun de ye k'a da jamanadenw ɲɛkɔrɔ don nataw la maaw ka hakilila ye min ye k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan min mana kɛ sigida ninnu tilali la ka bɛn o kan ka sɔrɔ k'a baara kɛ Bɛnbabila Dunbiya ale de ka fasiri don limanaw an y'a bɔ lesɔr kɔnɔ aw bonya b'a la kunnafoni sɛbɛn min bɛ yen ni o ye Nouvelle Horizon ye ale kumana limanaw Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ Mali ani Lagine ni ɲɔgɔn cɛ ko kuranko Union européenne n'o ye nazaraw ka jɛkuluba ye ani Banque européenne de l'investissement u filɛ nin ye ka euro wari $330 k'o juru don nin jamana fila in na limanaw jamana fila in bɛ se ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na ka min ye yelenko yɛrɛ ye n'o ye kuranko ye limanaw ka sigi sen kan a jarala k'a fɔ yelen ninnu a bɛɛ lajɛlen bɛ dilan i n'a fɔ ji bɛ kuran min di n'o ye centrale hydroélectrique ye a bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ o de la yɔrɔ Mali ni Guinée ni jamana fila in bɛɛ ala y'u sɔn ji la a jarala k'a fɔ ko
kuran hakɛ min ni o kan ka dilan a senfɛ a bɛ t'i jɔ kilo kv 225 de la min ye jamana fila in ye o bɛna a baara kɛ k'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ Union européenne n'o ye nazaraw ka jɛkulu ye ale ni banque européenne d'investissement olu de bɛna u bolo don baara in kɔrɔ nafolo min na limanaw a juru bɛna don jamana fila in na a bɛ sara san 25 o de furancɛ la min ye fasidi sɛbɛn ye Nouvelle Horizon a ko nin baara min ye nin ye La Guinée ani Mali limanaw a jɛla k'a fɔ courant ka se ka falen ani ɲɔgɔn cɛ o baara daminɛna a mɛnna nka ka tila k'a kɛ fɛn min bɛ wara fo farafina yɛrɛ tilebiyanfan jamana minnu bɛ yen limanaw u ka se ka courant sɔrɔ ka wasa k'a sɔrɔ ni hali u ma nafolo caman bɔ baara in a bɛ don o da fɛ ani hali togoda minnu bɛ yen limanaw ni i ye Mali ta k'a la i b'a sɔrɔ togoda dɔw bɛ yen courant tɛ yen nɔ La Guinée yɛrɛ bɛ ten dɔ i bɛ taa togoda ninnu dɔw la limanaw i b'a sɔrɔ courant ma deli ka se yen o la sa a jirala k'a fɔ baara in Union européenne ka lasigiden min n'a ye nin kuma fɔ a ko baara in bɛna don o de kumu kɔnɔna la sigida o sigida bɛ yen limanaw hali ni a yɔrɔw ka jan courant bɛ se ka sama ka s'a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la a sigida maaw bɛ se ka lafiya cogo min na baara in ko a bɛ dabɔ nin de kama Mali ni La Guinée olu de b'a baara fɔlɔ kɛ courant in ko a bɛ bɔ La Guinée a bɛna fori Mali la ka sɔrɔ k'a cari farafina ale tilebiyanfan yɔrɔ caman yanni san 2025 natɔ in cɛ Gawusu Tangara ale de ye fasiri in kɛ limanaw an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ aw bonya b'a la Joliba FM fasiridi sɛbɛn min bɛ yen ni o ye Les Échos welewele ye limanaw ale y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ ko BCEAO ale ni kunnafoni sira dɔ bɛ Mali la yan n'u k'a ma ko ouverture média limanaw ko u ka kiri a bilan bɛ ka mɛn kalo tile 26 natɔ in kɔnɔ k'a sababu kɛ min bɛ tali kɛ ouverture média o ɲɛmaaba n'o ye Yusufu Mangara ye limanaw ko araba tɛmɛnen avril kalo tile 28 ale welela commune 1 ale tribunal ɲɛma ka se ka taa ɲɛfɔli kɛ a ka weleli limanaw a kɛra sababu ye BCEAO o de ye a wele bɔgɔ jenne kan n'o ye Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest ye min ka jabala bɛ Mali kɔnɔ yan Bamako yan ka sababu kɛ mun ye limanaw u ka ja ni BCEAO yɛrɛ dɔnnen don ni ja min ye n'o ye logo ye ko ouverture média ale de y'o ta ka o ja in k'o bila u ka kunnafoni sira kan BCEAO dun ko olu ka sariyaw la olu tɛ jɛn ni o ye araba tɛmɛnen in na min ye BCEAO ye u kɛlen kɔ ka min ye Yusufu Mangara ye n'ale ouverture média ɲɛma ye k'a wele bɔgɔ jenne kan a yɛrɛ ko a ye ɲɛfɔli kɛ k'a yɛrɛ lafasa kosɛbɛ sabu a ko kunnafoni di sira kan limanaw kunnafoni dila si tɛ yen kunnafoni di so si tɛ yen k'i bɛ yamaruya ɲini cakɛda fɛ k'a fɔ n'i ka baarayɔrɔ ja ta k'o bila n ka kunnafoni di sira kɔnɔna la k'o bɛ tila ka kɛ ko wɛrɛ ye min bɛ dankari i la ko sariya si ma o fɔ Yusufu Mangara ale yɛrɛ y'i yɛrɛ lafasa ni nin kuma ye limanaw ni a y'o kuma fɔ k'i yɛrɛ lafasa a jirala k'a fɔ hakililajigin na utukalo tile 18 san 2020 min bɛnna fanga dafiri ma an ka jamana kɔnɔ yan a donni de kama ouverture média ye BCEAO ka ja in ta limanaw ka a bila u ka kunnafoni sira kan a sen fɛ ka tila k'a fɔ tuguni ko BCEAO ye a yamaruya ko banque fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ yan ko k'a bɛɛ datugu yanni waati dɔ cɛ baaraw ka jɔ min ye directeur général min bɛ BCEAO tɔgɔ la Dakar o de y'i to Dakar ka kunnafoni ɲɛ limanaw ka wele bila joona BCEAO ka lasigiden bɛ Mali la yan k'a f'u ɲɛna ko min kɛlen filɛ nin ye ni kunnafoni sira in fɛ ko a tɛ don olu ka sariya la kuma in kɛlen u ka sɔrɔ ka ouverture média cɛ in n'o ye Yusufu Mangara ye k'a wele k'a fɔ a ɲɛna k'a ye nin baara min kɛ nin ye aya ko olu m'a fɔ bi u m'a fɔ banque ka datugu wa o yamaruya tɛ olu bolo o ko a ma tɛmɛ hali miniti 30 kan o kunnafoni di sira kelen n'o ye ouverture média ye a tilala ka na k'a fɔ ko aya ko olu ye kunnafoni min di nin ye ko BCEAO ko k'ale yamaruyalen tɛ k'a fɔ ko nka ko bankiw kɔni olu bɛɛ na datugu yanni kow ka basigi sabu a waati bɛnna fanga dafiri de ma jamana ɲaminen don ko jɛkulu min yamaruyalen don k'o fɔ o ye APBF ye n'o ye bankiw fana ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ye Mali kɔnɔna la yan limanaw n'i ye nin ko in ta k'a lajɛ a kɔni BCEAO ko min kɛra ka ɲɛsin ale ma ale tɛ jɛn n'a ye fɔ ale ka taa n'a ta ye kiri la
o de kiri bolodale filɛ nin ye limana kunungo Yusuf Mangara welela ka ɲininka a jala k'a fɔ a ka ko in a bi sariya bɛna min fɔ a la don nataw la o bilalen don ka mɛn kalo natɔ ye tile 26 kɔnɔ san 2021 wa ko ouverture média kelen limana ko commune 1 la maa caman bɛ olu kelen don ka wele bɔgɔ jenne kan i n'a fɔ Karim Keita ale min ye jamanakuntigi kɔrɔ o denkɛ ye kuma in ye dɛ an ye nin bɔ Les Échos kɔnɔ aw bonya b'a la. kunnafoni nasira la limana kunnafoni sɛbɛn bɛ ni o ye l'indicateur du renouveau ye Dramane Alu Kone ale kumana a ka dakuruɲɛ kelen bi ko gouvernement min bɛ ni Mali mara b'u bolo bi limana ko o minɛnen don fɛn fila ta fila o ni ɲɔgɔn cɛ ta fila min n'a ma nɔgɔn limana dɔwɛrɛ tɛ o Dramane Alu Kone ko gɛlɛya de bɛ gouvernement ka bi limana u tɛ se ka taa ɲɛ u tɛ se ka taa kɔ ka sababu kɛ baara kologirinw de b'u bolo n'i ye jateminɛ kɛ limana ko waati in ka gɛlɛn kosɛbɛ cɛmancɛ fanga ɲɛmaw ma bi ka sababu kɛ limana ni ye yani Isa Kawjim ale min na ale ye a jira k'a fɔ ka bagabali ta ka ɲɛsin cɛmancɛ fanga ma ko u bɛ baara min na baara in ko jaabi si ma sɔrɔ a la fo ka na se a daminɛ fo ka se sisan ma limana yɔrɔ daba wuli fana bɛ yen nin waati in na baarakɛlaw bɛ wuli ka jɔ la ko f'u ka baarabilaw kɛ k'a daminɛ an ka kɛnɛyaso ninnu na ka na se min ye cakɛdaw ma minnu bɛ nafoloko kunna an ka jamana kɔnɔ yan nka ko la gɛlɛma yɛrɛ ye mun ye Dramane Alu Kone ka fɔ la o ye k'a fɔ ko don nataw la kalo nataw la limana UNTM ale min ye baarakɛlaw ka lafasali kuluba ye ni fanga b'a la limana yɔrɔ ale ko a bɛ fana bɛ fɛ ka tile 5 baarabila kɛ o tile 5 baarabila in n'o ɲɛma sɔrɔ o la u ye laɲini minnu kɛ k'u bɛ a kɛ baarabila yɛrɛ kɔda ye limanaw n'i ye jateminɛ kɛ nin bɛɛ ye gɛlɛya damadɔ ye minnu farafaralen don ɲɔgɔn kan ni UNTM dun na ale fana y'a ka baarabila kɛ ko ɲɛ sɔrɔla olu ka laɲiniw na limanaw ko lakɔli karamɔgɔw olu fana na wuli k'u jɔ k'a fɔ ko ka article 39 ko dɔ ka fara o fana nafoloko kan limanaw nin bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan Muktar Wan a n'a ka baarakɛlaw bi olu kɛlen don ka jɛɛrɛ dɔ boloda n'o ye forum social ye o min k'u bɛ fɛ limanaw ni fɛn fɛn filɛ nin ka kuma a bɛɛ lajɛlen kan fura bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na ale indicateur kelen na limanaw ko min bɛ tali kɛ yɔrɔ camancɛ fanga baarakɛlaw n'o ye transition maaw ye minnu bɛ wuli ka jɔ la nin waati in na a jirala k'a fɔ dɔgɔkun in kɔnɔna la kunnafoniya dɔ bɔra ka bin ko min ye an ka jamana ye limanaw ni o ye découpage administratif ye ka yɔrɔw tila marabolo kuraw k'olu dilan walasa fanga bɛ se ka segin so cogo min na wala ministre min bɛ administration territoriale kunna a bɛ n'a fɔ a bɛ fɛ ka ko dɔ de lawuli ko min ni limanaw a tɛna bɛn yɔrɔ dɔw ma k'a sababu kɛ dɔw ni nin baara in ko a bɛ kɛ dɔw bɛ bɛna bila dɔw ka mara kɔnɔ o tɛna diya olu ye limanaw ni dun ye jateminɛ kɛ ministre min bɛ administration territoriale kunna a y'a jira k'a fɔ ni marabolow nana bila sen kan n'o ye région ninnu ye marabolo bɛna kɛ 20 ɲɔgɔnna de ye nka ko marabolo dɔw bɛ yen olu tɛna sɔn fiyewu ko ka don dɔw ka mara kɔnɔna la limanaw o ye bila min n'ale cercle bi ale ko bilankaw wulilen don k'u jɔ ko n'a ma ɲɛ ko san kɛra région ye limanaw olu tɛna don san ka mara kɔnɔna la u ka kɛ Segu ka mara kɔnɔ o ka fisa k'u ka san ka olu mara o y'a damana gɛlɛya ye yɔrɔ min fana bɛ yen ni o ye min bɛ tali kɛ Tonka yɔrɔ Tonka ale fana ye yɔrɔ ye min bɛ Tɔnbɔkutu mara la Tonkakaw fana wulila k'u jɔ kunungo yɛrɛ ka taama kɛ k'u ka dugu donda bɛɛ lajɛlen datugu limanaw ko maa tɛ don maa tɛ bɔ ka sababu kɛ ko yɔrɔ tilatila ko min daminɛnen ye nin ye limanaw ko olu ka yɔrɔ n'o ye Tonka ye ko fo fana ka kɛ a damana yɔrɔ ye n'o ye cercle ye limanaw min bɛ tali kɛ Buguni ale ni Yanfoyila fana ni ɲɔgɔn cɛ ko gɛlɛya bɛ yen sabu Yanfoyilakaw fana y'a jira k'a fɔ ko Buguni kɛra région ye olu fana tɛna bila Buguni ka mara kɔnɔna la limanaw nin ye kibaruya damadɔ ye minnu ni u bɛ gɛlɛya kofɔ an ka marabolo tilatila minnu bɛ yen n'a a bɛna daminɛ caman bɛ yen limanaw n'a ma ɲɛ ko a bɛ kɛ nin cogoya la faamaw kan ka mun kɛ jateminɛlikɛlaw caman de ye nin kuma fɔ ko u ka se a yɔrɔ kofɔlen minnu bɛ yen ni u diminen don bi k'u sigi k'a ɲɛf'u ye
kuma sika kuma limana o de be caman bɔ nin ko ninnu na kuma ɲini dɛ an ye nin bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔ aw bonya b'a la. Joliba FM kunnafoni sɛbɛn min bɛ yen limanaw ni o ye l'indépendant ye ale kumana indépendant jira k'a fɔ kɔsa in na a fɔra ko jamana ka yɔrɔ soba minnu bɛ yen n'o ye jamana halalaw ye n'o ye bâtiment publicw ye k'olu caman feerela limanaw an ka nafolobatigiw ma Mali kɔnɔna la yan wa caman bɛ limanaw miliyɔn caman de don n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a bɛ t'i jɔ miliyari 24 de la ko in kɔni fɔra a kuma fɔra yɔrɔ kɔsa in na min ye Institut national des arts ale de ta kuma fɔlen maa caman wulila k'i jɔ ko u ma se ka faamuya sɔrɔ a la a kuma cayara jamana kɔnɔ kosɛbɛ nka min ye kunnafoniya binnen kunungo alamisa communiqué min ni o bɔra cabinet procureur min filɛ nin ye Mamadu Kasoge commune 3 ale tribunal kɔnɔna la ka jira k'a fɔ ko ko min jamana ka so minnu filɛ n'u feeretɔ don k'a feere jagokɛlaw ma sɔrɔ bosobaw ko olu na sɛgɛsɛgɛli boloda a ko la ka se ka tɛgɛ da a kisɛ kan o la pôle économique et financier a procureur n'o ye Mamadu Kasoge a ko in a sɛgɛsɛgɛli na boloda wa jamanaden bɛɛ na a kibara sɔrɔ o la sa limanaw ni jateminɛ kɛ indépendant ka fɔ la a ko kunnafoniya min dilen filɛ nin ye nin a jira k'a fɔ min ye ACI de ye a yɔrɔ ninnu caman feere jagokɛlaw ma n'o ye opérateur économique ye limanaw nafolo caman de donna a ko ninnu da fɛ o la sa indépendant ko ale ye kunnafoni sɔrɔ cogo min na min bɛ tali kɛ so ninnu a caman a bɛ t'i jɔ so 27 ɲɔgɔnna de la a bɛɛ lajɛlen jamana ta ye limanaw ko agence de gestion immobilière ACI ale de ye a caman feere limanaw miliyari 23 miliyɔn 878 ana a kunkanfɛn wa a bɛɛ lajɛlen feerela limanaw feere dogodogonin feere la k'a sɔrɔ ni jamanadenw ma bɔ a kalama walima a kɛra fɛn min n'a kɛra i b'a fɔ ko jakumabo o la sa limanaw ni dun ye jateminɛ kɛ a bɛɛ lajɛlen dun ye titre foncier ye jamana ka halaladu sow don jamana ka baarakɛyɔrɔba minnu bɛ yen olu de tale filɛ nin k'u feere limanaw jagokɛlaw ma n'o ye opérateur économique ye Mali kɔnɔna la yan ka se ka ko in yɛrɛ walawala so minnu filɛ nin n'a bɛ t'i jɔ 27 ɲɔgɔnna la a jirala k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ yɔrɔ min bɛ yen ni o ye direction régionale du génie rural ye o feerela Brahima Bacili ma miliyɔn 492 min ye maison des avocats kɔrɔ ye o fana feerela ASF Sarl miliyɔn 355 direction nationale de l'industrie kɔrɔ ani direction des affaires sociales et du ministère de la santé o kɔrɔlen o fana feerela Umar Ɲaganduma ani min bɛ tali kɛ miliyɔn 725 ani miliyɔn 453 direction régionale des affaires économiques o feerela Umar Jigiba ma miliyɔn 778 caisse des retraités o fana feerela Mohamed Algagni Lama miliyɔn 528 min ye logement 1 2 centre commercial o fana feerela Modibo Jarama miliyɔn 769 ka fara o kan logement centre national de promotion de l'artisanat o fana feerela a ka ca miliyɔn 950 fo ka taa se Institut national de la statistique o feerela miliyɔn 938 o bɛɛ lajɛlen feerela maa kelen ma Modibo Yarnangore min bɛ tali kɛ logement de division du cadastre et de la propriété foncière o fana feerela miliyɔn 231 ka fara o kan o feerela Bubu Ɲagandu o feerela Bubu Ɲagandu ma min bɛ tali kɛ logement min bɛ tali kɛ service des taxes indirectes des impôts o fana feerela miliyɔn 215 direction nationale des impôts o fana kɔrɔlen o feerela Mamadu Traoré tɔgɔ dɔ ma miliyari 1 ana a kunkanfɛn ka fara o kan centre de formation des magistrats o fana feerela miliyɔn 96 Madame Aïssata Bacili ma ani association des historiens du Mali o fana feerela Amadou Ɲagando ma miliyɔn 406 Papa Umar Samake
ale fana ye recette générale et du trésor o feerela o ma miliyari 1 ana a kunkanfɛn. Umar Doucouré comité d'appui aux réformes institutionnelles o feerela o ma miliyari 1 ana a kunkanfɛn. Conseil supérieur de la communication o fana feerela $800,000 ani 26. Mamadou Djadjela o feerela o ma n'a fɔ ministre kɔrɔ min bɛ yen n'o ministère du développement social ye o feerela Mamadou Djadjela ma miliyari 1 ana a kunkanfɛn. Direction nationale de la géologie et des mines o fana feerela $600,000 ana a kunkanfɛn. Centre médico-scolaire o fana feerela $900,000 ani 56. Min ye jagokɛla sɔrɔ bosobaba min bɛ yen n'ale fana dɔnnen don an ka jamana kɔnɔ yan Manju Sɛnpara limanaw k'a fana ye sanni kɛ ko in na sabu min ye direction régionale de la douane Bamako ani Kulukoro ale y'o san miliyari 2 ana a kunkanfɛn. Direction nationale du génie rural o feerela Somayaf SA ma miliyari 3 ani ka fara o kan so minnu bɛ yen n'o ye Azi SA ye olu bɛɛ lajɛlen feerela Mamadou Gambi miliyari 1 ana a kunkanfɛn. Ani min bɛ tali kɛ grande chancellerie du Mali o fana feerela Dawuda Ndaw ma $227,000. Limanaw kunnafoni bɛ kuncɛ nin kan yan. L'indépendant de nin fɔ Tolo ye nin mɛn i ye nin mɛn dɛ. I y'a fɔ cogoya min na Amadu limanaw k'a faamu dɔn k'a fɔ ko an bɛ yan nɔ kibaruyaw dili kama gafew ye fɛn o fɛn fɔ Fasiri de y'a bɛɛ sɛbɛn an b'o lase u ma ni maa min bɛ fɛ k'a dɔn o ka taa kunnafoni sɛbɛn nin san i b'a bɛɛ sɔrɔ a kɔnɔna la anw ta ye lakali ye k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn limanaw kunnafoni sɛbɛnw bɛ bila nin kan yan nɔ min ye kunnafoni lasera Amadu Jalo fɛ. Amadu Tolo fana tun bɛ kumaso kɔnɔ min ye Musa Sanogo ye ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la sunkalo timɛ ko ɲuman Ala k'a d'a ma a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Aw ni ce Radio Joliba ka kunnafoni gafew lamɛnli la.